Salam alaikum la famille Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn aw n'a balimakɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ Ras Balayira de l'homme tranquille depuis Paris. Tiɲɛ ka fɔ baara ka kɛ jamana ka jɔ hɔrɔnya woloma foyi fɛn bɛɛ fo janfa an bɛ ɲɔgɔn bolo sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na fasojɔ sira kan ani danbe sira kan an bɛ ɲɔgɔn bolo. Ne balimaw bi an sigi kun ye mun ye? Jugu sago den min taara sigi Nations Unies na i y'a faamuya b'a la k'a bɛ MINUSMA défend an bɛ taafo bila a ko kɔrɔ an ye nin de fɔ an balimamusow ye n'i y'i cɛ tromper ka t'i yɛrɛ di cɛ wɛrɛ ma i bɛ den min sɔrɔ o kɔnɔna na o den bɛ kɛ tori de a nin y'o den modèle de muso bɛ se k'i to furu la mais ka taa kɔnɔ ta cɛ wɛrɛ nɔfɛ o den modèle de ye nin ye an bɛ taafo bila a ko kɔrɔ ɲamaden n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ Amadu Keyita Mayiga hɔrɔnkolo Mamugu talen ka bila maforoko kɔnɔ olu min tun b'a la ko Asimi kana constitution dilan ka dilanbaga tɛ Asimi ye ko a donna ta a bɔra ta Amadu Keyita welela bi k'u kana signé dɔrɔn ka na u ka jɛn n'a ye dɔrɔn k'a fɔ ko wala nin ye malidenw fɛla ye u sɔnna parce que kɔngɔ b'u la olu ma baara foyi kalan diɲɛ kɔnɔ ni politiki tɛ komi bɛ k'a ka fanga binna i y'a faamuya b'a la Asimi ninnu m'u ta kɔngɔ bɛ ɲini k'u si kɛnɛ den tigɛ kuran sara o da ka gɛlɛn kuran tɛ se ka sara tuguni kɔngɔ bɛ ɲini k'u faga Amadu Keyita o welela i y'a faamuya b'a la a sɔnna ka fara i y'a faamuya b'a la constitution dilanbagaw kan an bɛ taafo bila ale k'u kɔrɔ miiri bali maa lafolenw i y'a faamuya b'a la ni waati ma ta an tɛgɛ ma amerikɛnw ani i y'a faamuya b'a la jugu sago ninnu o bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko ka SAR combat di Ukraine ma an bɛ taafo bila olu fana ko kɔrɔ ne balimaw an y'an balimamuso de ye ko Aminata Diko maa t'a dɔn a sugu dɔnnen tɛ foyi sungurubamuso dati bannen ka t'i sigi Nations Unies na i y'a faamuya b'a la ka kuma kalantanw kuma sijugu i y'a faamuya b'a la kuma minnu kun ni ju t'a la k'o ta ka a faso sɛgɛrɛ i y'a faamuya b'a la k'o ta ka Mali sɛgɛrɛ k'ale ye société civile ye société civile kɔrɔ ye mun de ye i y'a faamuya b'a la jamana kɔnɔdenw ye danaya da mɔgɔ min kan président tɛ dɛ comme Ben de Sarbo ninnu na cogo n'o ko jama ka bɔ jama bɛ bɔ walima Batulu Ɲangi ninnu mɔgɔbaw olu de bɛ wele ko société civile mais jɔn de bɛ nin dɔn personne nin ye MINUSMA yɛrɛ ka ciden dɔ de ye nin ye MINUSMA yɛrɛ ka sunkuru dɔ de ye k'o bila ka taa sigi i y'a faamuya b'a la Nations Unies na u ka manamanakaw ni malobaliyakanw ta ka faso sɛgɛrɛ mais an kɔni bɛ min f'u ye i bɛ se k'a to kɔfɛ dɛ n'i taara Mali la bilahi maliyɛnw bɛ ko da e kan garankɛ ma min da b'a wolo kan i y'i ka dabarabadenya kɛ jamana min kɔnɔ i bɛ to yen de n'i seginna ka taa Mali la n ye n kali Ala la maliyɛnw diminen b'i kɔrɔ cogo min na bilahi o b'i kun ci k'i da fara fura foyi t'a la fura foyi t'a la MINUSMA ta tiɲɛna i y'a faamuya b'a la ONU ta tiɲɛna MINUSMA n'u ka ɲɛmɔgɔ u bɛɛ malolen don Ala y'u bɛɛ halaki c'est pour cela que ni wele bilala anw ka ɲɛmɔgɔ ma o bɛ bɔ ni mɔgɔ dɔ ye dibi la mɔgɔ min sugu dɔnnen tɛ foyi i y'a faamuya b'a la ka t'o lasigi kɛnɛ kɔnɔ k'o kɛ comme société civile Mali bɛ ka armée san dɛ armée ko tɛ Mali la dɛ maramafɛn man ka san dɛ avion man ka san dɛ jahadisi den hali ni nin i b'a dɔn ko nin ye jahadisi de hali ni nin i b'a dɔn ko nin fa ye jahadisi ye nin fa bɛ kɔrɔn fɛ ɲɛ t'a kɛcogo la jahadisi den ma tɛmɛ nin kan an bɛ ka marifa min san u n'u ka ɲɛmɔgɔ de bɛ k'u tɔɔrɔ armée bɛ ka monter puissance la o de bɛnnen t'u ma aw jahadisi den damaw aw bɛ ɲɔgɔn dalajɛ k'olu bɛ taa Mali bɛ kuma minnu fɔ ani laɲini minnu bɛ Mali la k'o b'o laɲini kɔ kari a tɛ passer aw jahadisi den dama ɲɔgɔn kan yen nɔ Ala t'aw sago kɛ wa aw tɛna se Mali la fo ka diɲɛ wuli sunguruba den wololen i y'a faamuya b'a la ɲamaden Ala jugu i y'a faamuya b'a la kafiriden k'i danbe fali wari la a ye bɛ to tunga la ye i y'a faamuya b'a la i y'i ba kuma sulu k'i fa kuma sulu k'i ka kabila bɛɛ kuma sulu hali jamu min b'i la bila i ye o jamu bɛɛ kuma sulu bi si juguden bɛɛ bɛ ka nisɔndiya ni Mali ka avion san ye bɛɛ bɛ ka nisɔndiya ni Mali ka marifa san ye bɛɛ bɛ ka nisɔndiya ni armée monte en puissance ye ani sungurubamuso wulumuso i y'a faamuya b'a la Ala jugu kafiri mɔgɔlankolo i y'a faamuya b'a la ɲamaden sununguden o ka t'i sigi Nations Unies na i y'a faamuya b'a la ko kɔngɔ bɛ maliyɛnw na ko yan'an ka taa wari don
armée la ko an ka wari don dumuni de la n'i y'a mɛn ko balo ko jamana de bɛ yen mɔgɔ bɛ nin fɔ ni wulumuso tɛ mɔgɔ bɛ nin fɔ ni sijugu tɛ wa mɔgɔ bɛ nin fɔ ni yɛrɛdɔnbaliden tɛ wa mɔgɔ bɛ nin fɔ wa ni ne y'a fɔ an balimamusow ye k'i to furu kɔnɔ k'i cɛ tromper i bɛ den fɛn fɛn sɔrɔ a kɔnɔ a den bɛ kɛ nin den sugu de ka muso to furu la i y'a faamuya b'a la ka cɛ janfa ka taa yɛrɛ di cɛ wɛrɛ ma den min bɛ bɔ o kɔnɔ nin de bɛ a den modèle bɛ kɛ tan de nin a den sugu bɛ kɛ nin cogo de la i m'a ye waati min na diɲɛ bɛɛ bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ a faso kun waati min na diɲɛ bɛɛ bɛ ka kɛ Mali fɛ o taara wari muguni dɔɔni di ale ma Abdoulaye Diop bɛ na kuma minnu fɔ a kɔ kari Mali c'est à dire que armée bɛ ka monter en puissance o galontigiya c'est à dire que ka na ni fɛn dɔw inventer quoi maliyɛnw fɛla tɛ fɛn min ye ka fɛn dɔw inventer maliyɛnw fɛla tɛ fɛn min ye mais a tɛ marché o i y'a faamuya bala MINUSMA dɛsɛra ONU dɛsɛra wa Mali bɛ ka avancer bɛ a ka bon hakili ma foyi tɛ se ka Mali yɛrɛ kelen bi wa an bɔtɔ yɛrɛ don fana MINUSMA kɔnɔ MINUSMA fana gɛntɔla don ka bɔ Mali kɔnɔ i y'a faamuya bala o waati de sera sisan MINUSMA a bɛ n'a ka kasa kuru ka bɔ Mali kɔnɔ hali a tɛ mɛn nin ɲamaden sugu in lajɛ n'a fɔra ko nin ye maliyɛn yɛrɛ kumasulu don bilahi 20e siècle kɔnɔ i y'a faamuya bala ko muso dɔw de den bɛ t'i sigi mɔgɔ m'a wele Mali m'a bila ka taa mɔgɔ t'a dɔn depuis ala kandama ye o ka t'i sigi nosansini kɛnɛ kan i y'a faamuya bala anw ka ɲamɔgɔ k'ale bɛ t'olu ka kuma kɔ kari e t'a dɔn ko MINUSMA dɛsɛra nin ye kumasulu de ye MINUSMA ma nin ye tatiɲɛ de ye MINUSMA ma ani comment s'appelle ONU Nations Unies olu c'est à dire qu'ale bɛ k'u bɛɛ de halaki quoi i ma ye don o don u bɛ malo ONU bɛ ka malo MINUSMA bɛ ka malo c'est à dire que a jɛjugu dilanna ninnu bɛɛ bɛ ka malo mɔgɔ fɛn fɛn de bɛ ka jɛjugu labɛn Mali kɔ kan ala bɛ ka bɛɛ kɔ bɔ fiɲɛ la sinon a sera nin ma anw ka ɲɛmɔgɔw de bɛ jamana kun na olu de bɛ c'est à dire que olu de bɛ kɛnɛ kan olu de bɛ terrain kan olu mana taa kuma min fɔ Nations Unies na o de ye tiɲɛ ye o mais ka mɔgɔ dɔw ta dɔrɔn ka t'o bila i y'a faamuya b'a la Nations Unies kɔnɔ ka to k'an ka ɲɛmɔgɔw lagosi k'an ka jamana lagosi diɲɛ bɛɛ y'a faamuya bi ko nin ONU ko c'est pas la peine c'est pourri a kɛra poubelle ye quoi a kɛra n ta sugu dɔn ye a ko Poutine bɛ ka kura dilan an bɛɛ bɛna bɔ aw ka nin Nations Unies kɔnɔ ka taa fara Poutine kan tiɲɛ bɛ yen de tiɲɛ bɛ fɔ yen de mɔgɔw ka hakɛ bɛ d'u ma yen de bilahi nin sunguruba den mɔgɔ halakilen tɛrɛ jugu den walahi fo ka e sa i ta sen fila ka taa jamana lagosi Nations Unies na a dan bɛ kɛ nin ye bilahi hali ni anw bɛ to a da fɛ n'an y'i ye Faransi kɔnɔ yan n'an ma don i kɔnɔ i k'a fɔ ko a ma tu n'an y'i ye Mali la bilahi an b'i ka kabila bɛɛ faga parce que nin sejugu den sugu ninnu bɛɛ kan ka sa de ka bɔ Mali kɔnɔ quoi k'a bɛɛ kun ci k'a bɛɛ dafara k'a ba fara fa kan ka bɛn ni parce que nin den kolon wolola ninnu bilahi bɛɛ kan ka faga de ka bɔ Mali kɔnɔ quoi mɔgɔ fɛn fɛn de bɛ ka den kolon wolo Mali kɔnɔ k'a bɛɛ faga parce que a ɲamɔgɔden sugu ninnu olu de bɛ da barabadenya la a ɲamɔgɔ c'est à dire a fɛn fɛn bɛ ka Mali lagosi k'a bɛɛ jateminɛ a bɛɛ ɲamɔgɔden ye a si ma sɔrɔ furu la a si ba ma sɔrɔ furu la a fɛn fɛn bɛ ka Mali lagosi bi ka jamana wɛrɛw dɛmɛ Mali kan e k'a ta A à Z i b'a sɔrɔ a bɛɛ ye ɲamɔgɔden de a bɛɛ ba y'a fa tromper a dan bɛ kɛ nin ye mais fɛn tɛ ninnu na o fɛn bɛ Asimi de la fɛn bɛ anw ka sɔrɔdasiw de la quoi n'a fɔra ko sɔrɔdasi fanga i y'a faamuya bala k'an ka yira mɔgɔw la de diyagoya sɔrɔdasi fanga i y'a faamuya bala président ma élu démocratiquement sɔrɔdasi de ye marifa ta ka na pouvoir minɛ i y'a faamuya bala molobaliya man ka kɛ e tile la nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye depuis Maliki Konate ani Adam Diko Macron y'u invité a ko sommet France Afrique an y'a fɔ ko molobaliya ma tɛmɛ nin kan ninnu bɛ se ka taa Mali représente cogo jumɛn o Maliki kelen ninnu bɔra yan ka taa Mali kɔnɔ u ma minɛ u kun ma ci u da ma fara an bɔra o la tuguni muso dɔ bɛ yen nɔ ko i jɔ n k'a tɔgɔ lajɛ muso dɔ fana t'i sigi Nations Unies kɛnɛ kelen in kan i y'a faamuya b'a la ka jama lagosi Sadiya Touré o fana taara Nations Unies kelen in kɔnɔ yen nɔ ka taa jamana lagosi nin y'a mɔgɔ sabanan de saba i y'a faamuya b'a la Sadiya Touré Maliki Konate Adam Diko
ani muso min filɛ nin ko Aïssata Cheikh Diko in bon nin bɛɛ fanga de nɔ ye depuis Maliki ninnu ta kɛra an ye kɛlɛ kɛ yan k'a fɔ Maliki ninnu ye Faransi senna samara de ye Faransi ye Maliki ninnu dilan de u ka faso la gosi i y'a faamuya b'a la an y'o kɛlɛ kɛ réseau sanfɛ u da barabaden kelen ninnu taara Mali kɔnɔ yen nɔ ka t'u diya yen nɔ u ma minɛ foyi hein or que société civile bɛ Mali kɔnɔ an b'u dɔn jamana kɔnɔden fanba bɛ mɔgɔ min kɔ o de ye société civile ye i n'a fɔ ko bɛn de cerveau ninnu n'a ɲɔgɔnnaw n'o ko ko jama ka bɔ jama bɛ bɔ a bɛ fɔ de ma ko société civile mais mɔgɔ tɛ e dɔn i tɛ se ka mɔgɔ labɔ i tɛ se ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan e taara jɔn de fɛla fɔ Nations Unies kɔnɔ mais c'est décevant a taara jɔn de fɛla fɔ société civile jumɛn ah ne ye Mali société civile ɲininka bilahi a fanba bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn de cerveau ninnu kɔ mais jɔn de bɛ nin kɔ nin bɛ jɔn ka baara la jɔn de ye nin bila ka taa Nations Unies mɔgɔw yɛrɛ de ye nin fabriqué ani MINUSMA mɔgɔw i y'a faamuya b'a la walasa olu bɛ se ka to Mali kɔnɔ cogo min na mais a tɛ marché o kurun sera cɛncɛn ma an bɛ min fɔ Asimi ye n'i y'a mɛn ko a bɔnna sanfɛ a sigira kan de nin kuma bɛɛ bɛ mun de nɔfɛ MINUSMA tɛ yan Ala minɛ i ka MINUSMA gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ an bɛɛ ka hɛrɛ b'o de la ka MINUSMA to Mali kɔnɔ nin c'est à ko tɛ ban quoi a bɛ komi i ye Faransi gɛn u nana don fenêtre fɛ MINUSMA ye Faransi de ye a ɲɛmɔgɔ ye Faransi de ye a fɛn bɛɛ ye Faransi de ye mais aw ye Ala minɛ ka Faransi gɛn MINUSMA kelen bɛ Mali kɔnɔ o tɛ foyi la ni nafigiya tɛ franchement je comprends pas Ala minɛ k'u gɛn Malien bɛɛ b'i kɔ Malien bɛɛ b'i fɛ Africain bɛɛ b'i kɔ Africain bɛɛ b'i fɛ Ala minɛ k'u gɛn u ka bɔ an ka ninnu tun kɛra nin bɛɛ bɛ y'a la parce que aw wele kun tɛ Nations Unies na dɔwɛrɛ la MINUSMA ka rapport ninnu kɔ chaque 6 mois bɛ rapport de kɛ nin ɲana dɛ nin ma ɲa dɛ nin sara dɛ nin ma sa olu de taara fɔ ko an ka sɔrɔsiw bɛ ka population faga olu de bɛ ka nin bɛɛ fɔ MINUSMA de ye nin nkalon bɛɛ tigɛ n'an ye jadisuw faga o bɛ taa fɔ k'an bɛ ka population faga o de bɛ ka na nin bɛɛ o c'est pour ça que nin dangaden ninnu bɛ t'u sigi Nations Unies na wari bɛ di nin sunguruba ninnu ma k'u k'u faso lagosi i y'a faamuya b'a la wari bɛ taa di ninnu ma i y'a faamuya b'a la k'u ka bila u faso la mais ni MINUSMA tun tɛ dun nin bɛɛ bɛ y'a la nin bɛɛ tɛ y'a la a ye MINUSMA in bɔ yen sa cɛ Ala kama a ye MINUSMA in gɛn ka bɔ yen sa franchement c'est trop a ye Ala minɛ MINUSMA ka contrat yɛrɛ ça veut dire a bɛ ban kalo jumɛn yɛrɛ n t'a dɔn juin MINUSMA ka contrat bɛna ban juin ni juin sera k'u to Mali kɔnɔ bilahi n'o ye ko ko kɛ o la o ye aw nɔ ye a ye ninnu bɔ yen o bɛ mun yɛrɛ de la Mali kɔnɔ o bɛ ka mun de di Mali ma u ta kun ye de ka na ni basigi ye ka maliyɛndenw kisi saya ma i y'a faamuya b'a la ka maliyɛndenw kisi mais MINUSMA bɛ ka mun kelen de dilan Mali kɔnɔ foyi n'u m'a fɔ k'o ye nin pont dilan dɛ o ye ji di nin ma MINUSMA ta kun tɛ pont dilan ye MINUSMA ta kun tɛ ka ji di jamana kɔnɔdenw ma non MINUSMA ta kun ye de ka jamana kɔnɔdenw ni lakisi ka na ni basigi ye ka sécurité i y'a faamuya b'a la k'o dilan Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na MINUSMA ta kun y'o de ye maliyɛn kana sa k'u to yen maliyɛn kana gɛn ka bɔ a ka dugu kɔnɔ k'u to yen mɔgɔ kana na bin maliyɛnw kan ka MINUSMA to yen MINUSMA ta kun ye nin de ye mais n'a fɔra ko MINUSMA dɛsɛra i y'a faamuya b'a la an bɛ ka baara min fana kɛ MINUSMA bɛ k'o lagosi mais an b'an ko mɛn an b'an jaabi franchement c'est trop n'i y'a ye nin kafiriden tiri sigi i y'a faamuya b'a la sungurubaden tiri sigi i y'a faamuya b'a la den lankolon tiri sigi k'a fɔ k'an man ka wari don kɛlɛkɛminɛn na k'an kan ka don balo de la ko parce que ko kɔngɔ bɛ ka maliyɛnw faga k'an bɛ ka taa an ka wari don minɛn na nin subagaden i fa ma sa i ba ma sa dugu kuntigiw tun bɛ ka jeni Mali dan tun tora Bamakɔ de mɔgɔ min bɛ t'i sigi ka nin kuma sugu fɔ est-ce que a tigi sɔrɔla so wa ɲamaden ma tɛmɛ a kan walayi bilayi musolangolonden ma tɛmɛ nin kan mais ni nin donna Mali kɔnɔ ka maliyɛnw to yen aw ma nin kun ci ka da fara an t'a yafa aw ma bi an t'a yafa aw ma sini maliyɛn minnu bɛ da barabaya la su ni tile réseau sanfɛ nin den lankolon ka don Mali kɔnɔ ka aw sigilen to yen aw ma taa ɲini a ka so ka kun ci ka da fara anw tigɛra aw la bilahi mais c'est trop faut k'a dan ka kɛ nin ye quoi et MINUSMA k'anw ka ɲɛmɔgɔw wele o bɛ tila tuguni ka société civile wele société civile ma deli ka se Segu a ma deli ka marifa ci kan mɛn a t'a dɔn fɛn min yɛrɛ bɛ yen Mali kɔnɔ o ka t'i sigi dɔrɔn ka fɛn dɔ fɔ mɔgɔw ye
Mais c'est décevant. Et ouais, ben ni ke Mali dɔrɔn de la. Et sinon mɔgɔ caman bɛ taa Nations Unies na o. U ka société civile bɛ wele u nɔfɛ wa. Mɔgɔ caman bɛ wele Nations Unies na. E de la k'u ka société civile ye wa. Nin bɛ kɛ Mali de la. Pour que u ka taa. C'est vrai que k'an yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na quoi. Jamana ɲɛmɔgɔ bɛ taa ka tila ka dɔw wele k'u bɔ lahara ka na n'u ye. Ka dɔw bɔ dibi la ka n'u sigi kɛnɛ kan. Mɔgɔ t'u dɔn. Mɔgɔ m'u bila ka taa. I y'a faamuya la. Mɔgɔ si t'u dɔn Mali kɔnɔ. Olu de bɛ t'u sigi k'u bɛ Mali kunkanko kuma fɔ. Vraiment jigilatigɛ don quoi. Depuis Maliki Konate ni Adam Dicko ta kɛra yan. An ye kɛlɛ kɛ a kan ko sugu bɛɛ kɛ. Ko ninnu ye tubabu jɔn de ye. U ma taa Mali représentant kama. U taara Faransi de ka baara la. A y'u minɛ k'u don kaso la. N'o kɛra a tun tɛ sen fila. A tun tɛ dafa saba la. I y'a faamuya bala ɲɛmɔgɔw sigilen bɛ ka na ka président kunturu bɔ jama la. Morobaliden kelen kelen minnu b'o an senkɔrɔ. Alors ko k'olu minɛ k'u don kaso la. U sigilen don k'olu fana lajɛ. I y'a fɔ i b'a la kan k'a fɔ ko ninnu tɛ sɔrɔdasi yɛrɛ ye quoi. Sɔrɔdasi fanga. I y'a faamuya bala bɛɛ bɛ ka jamana dɔgɔya. Sɔrɔdasi fanga. I y'a faamuya bala mɔgɔ bɛ ka morobaliya kɛ bɛn a ka bon hakili ma. Sɔrɔdasi an bɛ sɔrɔdasi fanga de kɔnɔ. Bilahi ni nin tun ye Musa Tile ye. Walima n'i ye nin kɛ Côte d'Ivoire. A donna ka ko bɛɛ bilahi i bɛ sa hali mɔgɔ tɛ bɔ i sacogo kalama. Alassane Dramane Ouattara n'a ka ko bɛɛ. Ka taa faso lagosi. Fo k'i sa. Bilahi i t'a sen fila. Anw de fɛ nin bɛ ka kɛ anw na. Siɲɛ saba. Maliki Konate i y'a faamuya b'a la ko Sayidi comme i jɔ n ka tɔgɔ la de. Sadiya Touré. I y'a faamuya b'a la fana t'i sigi Nations Unies na. Sadiya Touré ka t'i sigi Nations Unies na ka jamana lagosi. K'anw ka ɲɛmɔgɔw contredit. O bɔra la fana ko Aminata walima Aissata Kouala. I y'a faamuya la Dicko in min kumana kunna se nin. O fana taara jamana lagosi. Bon ni fu ma siri nin dan na a bɛ continuer ka taa. Ni fu ma siri nin dan na est-ce que ninnu bɛ nin ko in dabila wa? Abdoulaye Diop yɛrɛ c'est vrai que a dabaliya banna quoi. Ko ale tɛ nin dɔn jɔn de ye nin ci ka na nin bɛ jɔn ka baara la yan. Parce que nin tɛ société civile ye. Nin tɛ hali maliyɛn ye. Hali n'i ye nin ye i b'a dɔn ko nin fa ye jihadiste de ye. Hali n'i ye nin ye i b'a dɔn ko nin fa ye jihadiste de ye. An bɛ k'a faw faga. I y'a faamuya b'a la k'a bɛnkɛw faga. I y'a faamuya b'a la k'a somɔgɔw faga. I m'a ka kuma fɔlɔ ye. K'an man ka wari don kɛlɛkɛminɛn na k'an kan ka don balo de la. Ɲamɔgɔden n'i y'a mɛn ko balo ko jamana de bɛ yen. Avion sannen a y'a to ni sɛnɛ joli kɛra Mali kɔnɔ. Avion sannen armée monte en puissance. O nana ni basigi joli le Mali kɔnɔ bi. Ni avion tun ma sa mɔgɔ bɛ sɛnɛ kɛ yan. Ni avion tun ma sa jolibɔn bɛ taa bila wa. Ni avion tun ma sa jadisiw tun bɛ n'an faw faga a y'a faamuya la ka tila k'u ka moto ta ka taa. An tun b'u sɔrɔ cogo jumɛn? Mais foyi tɛ ninnu na. Anw yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ ninnu ka suma. U fari fagalen don u kun salen don. Bilahi mɔgɔ minnu bɛ fanga la bi u kun salen don u ka suma. Sinon depuis Maliki Konate ninnu ta n'o tun ye fu siri o dan na. Kafiriden si tun tɛ ju sigi yan fɛ ko e bɛ faso contredit ko e bɛ faso lagosi. N'o tun ye Maliki Konate minɛ ka Adam Dicko minɛ i y'a faamuya la k'u kari kaso la. Bilahi i y'a faamuya b'a la ninnu tun tɛ taa sigi kɛnɛ wɛrɛ kan. Ma filɛ nin Maliki Konate ninnu taara sommet France Afrique ka taa jugusago denya kɛ yen nɔ o bɔra yen nɔ ko Sadiya Touré o fana t'i sigi Nations Unies kelen in na o bɔra yen nɔ ko Aminata Seck Dicko o fana taara faso lagosi. An bɛ tila na don jumɛn? A y'u minɛ k'u don kaso la MINUSMA ka contrat bɛ ban juin. Contrat bɛ ban a kana renouveler u ka segin ka t'u ka so. An mago t'u la bi an mago t'u la sini. U nalen ni bi cɛ u ma mɔgɔ kelen ni kisi. U nalen ni bi cɛ u ma dugusi bali jɛnni na. U nalen ni bi cɛ pa paga. Dulɔmi sunguruba ta so ɲuman ta Mali kɔnɔ yen nɔ a banna. I t'u ye fɔra na fɔ su fɔ bɛɛ bɛ Bamako hôtelbaw la. Ewa c'est vrai que u bɛ taa so dakaba dɔw de ta Bamako. I y'a faamuya b'a la k'olu sɔrɔ k'u jɛya. MINUSMA tɛ foyi la Mali kɔnɔ yen. U ka contrat bantɔla filɛ nin juin. Ni u ka contrat renouvelé la ka Asimi ninnu to yen. Bilahi an bɛ daji tu aw kunna an bɛ bɔ aw kama. A ye jamana kɔnɔdenw sago kɛ. MINUSMA c'est vrai que hali n'an ni bɛ to a da fɛ hali ni Mali bɛ taa jiwoyo de fɛ. A ye Ala minɛ k'aw jɔ ka MINUSMA gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ sinon fitinɛ in tɛ ban. Olu de ye kojugu kunyanfan ye. Voilà olu de man ɲi.
aw ye jihadistes faga yan ni MINUSMA kelen de rapport kɛ ko no ko an ye société civile de faga olu mɔgɔ kelen ninnu bɛ Mali kɔnɔ pourquoi bɛ Mali kɔnɔ la question est là pourquoi ninnu bɛ Mali kɔnɔ a ye ninnu gɛn ka bɔ yan ka lafiya i tɛ ɲɛ bɔ min cɛli kɔ a cɛ i ka lafiya ninnu tɛ na ni basigi yɔrɔ wa ninnu mana y'u sen don jamana fɛn fɛn kɔnɔ bila hɛrɛ tɛ jigi ye y'a fɔ hali malɛkɛ tɛ ninnu fɛ o bɛ komi wulu o bɛ yɔrɔ ala ka malɛkɛ yɛrɛ tɛ jigi ye MINUSMA bɛ ten de o bɛ komi wulu o bɛ yɔrɔ o bɛ du fɛn fɛn kɔnɔ ala ka malɛkɛ yɛrɛ tɛ jigi ye parce que maa falaw don kafiriw don u y'u sen don jamana fɛn fɛn kɔnɔ lafiya ma na ye ni lafiya nana olu ka intérêt bɛ ban ni lafiya nana olu tɛ baara sɔrɔ olu ka laɲini de fitinɛ ka kolokolo mɔgɔw ka sa duguw ka jɛni olu ka to wali jamanaw kɔnɔ olu bɛ balo nin cogo de la o bɛ fitinɛ de kolokolo mɔgɔw ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ k'u ka nin MINUSMA kolonden bila ka taa o n'u ka fugulan juguden ninnu k'u bila ka taa mɔgɔw ka jamana la o tɛ pɔrɔ ɲɛ o tɛ pɔrɔpara pɔrɔ ɲɛ n'a pɔrɔla ka d'u ma a bɛ tila o la an sigilen don k'olu lajɛ an ka jamana kɔnɔ Centrafrique bɛ k'u gɛn Centrafrique bɛ k'u gɛn an bɛ min fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye a ye ala minɛ maliyɛnden bɛɛ ko k'o tɛ MINUSMA fɛ bi o tɛ MINUSMA fɛ sini n'i y'a ye ɲɛmɔgɔdenw bɛ ka taa sigi Nations Unies kɔnɔ ka jamana dɔgɔya dɔwɛrɛ tɛ dɛ hali bi MINUSMA de bɛ Mali kɔnɔ ni MINUSMA tɛ an bɛ wele mun de la ONU la ye ni MINUSMA tɛ an bɛ wele mun de la chaque 6 mois ka taa ye mais MINUSMA de bɛ yen o ye maliyɛnden i y'a faamuya la sunguruba minnu sɔrɔ Mali kɔnɔ ani ɲamaden minnu fabriqué Mali kɔnɔ ni Mali convoqué waati sera i b'a sɔrɔ o b'olu labɛn ka t'olu bila dibi la ye Diop mana don salle kɔnɔ dɔrɔn subagamuso bɛ bɔ kɛrɛfɛ ka na Abulaye Diop ye nin fɔ dɛ nin yɔrɔ ɲana dɛ nin yɔrɔ ma ɲa dɛ n sɔnna nin ma dɛ n ma sɔn nin ma dɛ kɛlɛkɛminɛn tun man ka san dɛ kɔngɔ bɛ maliyɛndenw na dɛ mɔgɔ bɛ ka bu ɲimi dɛ dugu ma libéré dɛ yan'u ka taa wari fili dɛ o tun kan ka don développement la dɛ o tun kan ka don nasi juguden sungurubamuso den ɲamaden e ba y'i fa tromper sinon e fa den tɛ e ye hali ni mɔgɔ min ye e ye o b'a dɔn ko e tɛ maliyɛn ye i n'i ka lunette barabaden ninnu sigilen lajɛ kafiri den faso kumasulu den e bɛ to tunga la komi Bubu Sise bɛ tunga la cogo min na e bɛ to tunga la i y'a faamuya b'a la ko Maliki Konate bɛ tunga la cogo min na e bɛ to tunga la komi Cɛma Ibɛri Kulibali bɛ tunga la cogo min na e bɛ to tunga la komi Karimu Keyita bɛ tunga la cogo min na n'i sen donna Mali kɔnɔ an b'i ba ta sote hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile a kafiri den yan tɛ jɛn n'a ye bi ka fisa ni kunu ye lakana bɛ yen basigi bɛ yen maliyɛnw bɛ ka avancer Mali fanba bɛɛ bɛ nin fanga in fɛ n'a tun man ɲi o tɛ k'a fɛ nin de bɛ t'i ju sigi k'ale ye société civile ye société civile kɔrɔ ye di ni jamana kɔnɔden miliyɔn 5 b'i kɔ i y'a faamuya b'a la jamana kɔnɔden miliyɔn 5 i y'a faamuya b'a la n'a y'a sɔrɔ olu bɛ n'o kɔ i y'a faamuya b'a la ne bɛ se ka taa fɛn dɔw fɔ Nations Unies na n'a y'a sɔrɔ i y'a faamuya b'a la walima bain de cerveau ninnu Adama Jara ninnu bain de cerveau ninnu walima Mali mɔgɔba dɔw kan min tɛ président ye a bɛ se ka fɔ olu ma k'olu ye jamakulu dɔ ɲɛmɔgɔ ye mais nin ye jamakulu jumɛn de ɲɛmɔgɔ ye nin ye société civile jumɛn de ɲɛmɔgɔ ye société civile jumɛn de ye nin bila ka taa ye bon e ka nin jɔnmaya in lajɛ tellement que MINUSMA barika banna ONU barika banna comme mun ye Antonio Guterres ala y'u bɛɛ halaki portugais fantanden Antonio Guterres ninnu e k'u ka baara kɛ cogo lajɛ ka ni mɔgɔ nɔgɔlen ta k'o t'o sigi Nations Unies kɔnɔ yen nɔ o ka taa da don Mali ko la nin fɛn nɔgɔlen k'o ta ka taa bila Nations Unies kɔnɔ ko nin k'a da don Mali ko la nin ye jɔn ye nin ye jɔn de ye nin bɛ jɔn représenter jɔn de bɛ nin dɔn nin delila ka taa Kidali la nin delila ka taa i y'a faamuya b'a la Jɛnasago wa nin delila ka taa Munduru wa nin delila ka Mafacika mɛn wa nin b'a dɔn min yɛrɛ bɛ kɔrɔn fɛ wa nin bɛ taa mun de fɔ ye u ka sunguruba den dɔ don wari de dira a ma k'a bila nin baara jugu la a ka faso contredit mais n'a da jara e la i y'a faamuya b'a la bilahi n ye n kali ala la fɛn min ka bon n ka kali ma walahi bilahi e tɛ to yen walahi bilahi e tɛ to yen n'an y'i ye hali lahara bilahi an bɛ tasuma don i la diɲɛ tɛ dɛ hali lahara jɔn dɔ bilahi an bɛ tasuma don i k'u kɔrɔ ɲamaden muso furubali den muso jɛnɛyakɛla den muso min b'a cɛ to so kɔnɔ ka taa ku di faliw ma
o bɛ nin den sugu de wolo muso min b'a to furu la i y'a faamuya bala ka taa a kudi i y'a faamuya bala diɲɛ hadamaden bɛɛ ma a tɛ foyi wolo ni ɲamaden tɛ a tɛ foyi wolo ni dusutanden tɛ a tɛ foyi wolo ni fatoden tɛ a tɛ foyi wolo ni banabagatɔ tɛ a tɛ foyi wolo ni hakilintan tɛ muso min b'a cɛ janfa ka taa kudi cɛ wɛrɛ ma a bɛ bagan de wolo a bɛ hakilintan de wolo a bɛ banabagatɔ de wolo a bɛ fɛndɔnbali de wolo wa a bɛ jaga de wolo a bɛ tori de wolo i y'a faamu ni min fa trompe ni min cɛ trompe ka t'i yɛrɛ di cɛ wɛrɛ ma bilahi i bɛ den fɛn fɛn wolo o den bɛ kɛ den barikama de o den bɛ kɛ maliyɛn yɛrɛ yɛrɛ de bilahi ni min cɛ janfa ka t'i yɛrɛ di cɛ wɛrɛ ma n'i ye nin ye i b'a dɔn ko nin fa ye i y'a faamuya bala tubabu de ye hali n'i ye nin ye i b'a dɔn ko a fa ye nin ye amétisilama don hali n'i ye nin ye i b'a dɔn ko jahadisi den don a fa ye jahadisi de ye hali n'i ye nin ye i b'a dɔn ko jahadisi ninnu den don muso min y'a cɛ trompe ka taa ku di jihadisiw ma c'est normal nin den sugu bɛ na Mali kɔnɔ i y'a faamu sinon ne filɛ nin ne ba ye ivoirien de jula i y'a faamu wala Sénégal fula ne ba ye Sénégal fula de Casamance ne ba ye Sénégal fula de ne wolola Côte d'Ivoire mais n fa ye malien de Côte d'Ivoire nationalité Faransi ko Côte d'Ivoire nationalité ni Mali nationalité ko n bɛ jumɛn de ta n ko n bɛ Mali nationalité de ta anw de ye maliyɛn yɛrɛ yɛrɛ ye ne ba ye ivoirien de n fa ye maliyɛn de i y'a faamuya wala nin nationalité fila bɛɛ tun bɛ n bolo n donna faransi don min na ko nin dugu fila ko n ka kelen choisi n ye n fa ka dugu de choisi maliyɛn i m'a ye hali bi an bɛ ka Mali dɛmɛ n'an tun ye jugusagoden ye an tun bɛ taa an yɛrɛ kɛ yanfɛ mɔgɔw ye tukɔnɔmɔgɔw ye mais an ye maliyɛn halalaw de ye maliyɛn halalaw ani sejuguden min tiri sigi Nations-Unies la i y'a faamuya bala a ko ale ye maliyɛn de k'ale ye société civile ka ɲɛmɔgɔ de ko société civile de y'i bila ka taa bilahi n'i sera Mali la i b'a kaso kɛ n'i m'a kaso kɛ population b'i faga kuma fa fila ba fila parce que y'anw tɔɲɔ Mali bɛ ka avancer Mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ e ɲɛmɔgɔ den ka t'i sigi ko kɔngɔ bɛ mɔgɔw la ko hɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ ko wari min bɛ ka don kɛlɛkɛminɛn na ko n'an tun y'a don dumuni na k'o tun ka fisa o tɛ ka fanga don jihadisiw la nin tɛ ka jihadisiw dɛmɛ nin tɛ jihadisi dɛmɛ dɔ ye parce que an ye kɛlɛkɛminɛn san jihadisiw bɛ ka sa a man di olu ye ni fitinɛ in banna olu mago bɛ sa ni fitinɛ in banna olu bɛ wulu ɲini k'a ko sara la a kafiriden ninnu ka laɲini filɛ nin ye Mali ala ka barika don Asimi na u ka laɲini bɛɛ tun filɛ komi IBK tun b'an kun na cogo min na o b'o masakɛ ɲɔgɔn de fɛ a mago tɛ marimafɛn na a mago tɛ jamana ka lakana la a mago tɛ foyi la Mamugu talen ka bila maaforoko kɔnɔ an faw ka sa an baw ka sa u ka la mais o tɛ kɛ Asimi tile la e ɲɛmɔgɔden ni seginna ka tɛ Mali la an bi Batari sauté k'i fa Batari sauté a tɛ passé yan kafiriden bɔnɛma wolo ala jugu ne yɛrɛ t'a dɔn nin den sugu ninnu bɛ bɔ min mais nin bɛɛ ye o ni mɔgɔw ka stratégie de parce que Diop bɛ taa kuma min fɔ wulibali don a fo k'o ka maliyɛn den lagalagatɔ dɔ de sɔrɔ bɔnɛma wolo dɔ de sɔrɔ ɲɛmɔgɔden dɔ de sɔrɔ i y'a faamuya o ka t'i sigi ka kuma dɔw fɔ min bɛ Mali lagosi pour que olu ONU ninnu bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ni kuma min ye n'o ye jɔyɔrɔ sɔrɔ ni fitinin o na MINUSMA gɛnni bali n'o ye maliyɛn lagasaden dɔ sɔrɔ o ka t'i sigi k'a fɔ Diop ye min fɔ o bɛɛ tɛ ka kɛ dɛ nin défaut dɔɔni bɛ yen nin bɛ yen n'o kɛra MINUSMA na t'i sɔnni sigi o kan walasa olu kana gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ aw bɛ gɛn bɛɛ aw bɛ gɛn se ni Asimi ma aw gɛn aw ka contrat bantɔla min filɛ nin ye juin kalo la ni Asimi ma aw gɛn an yɛrɛ bɛ Asimi gɛn anw de ye Asimi bila yen anw de y'an ka kɛlɛ kɛ ni Asimi nana ni Asimi ma aw gɛn anw bɛ Asimi gɛn parce que ka MINUSMA to Mali kɔnɔ ni MINUSMA ma maliyɛnw ta tiɲɛ an n'u ta tiɲɛ bilahi n'anw ma MINUSMA gɛn MINUSMA b'anw gɛn yan'a ka se o bɛɛ ma MINUSMA ka contrat bantɔ fila kana renouveler u ka yen bila trop c'est trop n'i y'a ye nin kafiriden ninnu bɛ t'u sigi Nations-Unies na nin bɛɛ sɔrɔla MINUSMA de fɛ n'i y'a ye nin sunguruba ninnu bɛ t'u sigi Nations-Unies na k'u bɛ faso lagosi MINUSMA de bɛ Mali kɔnɔ ni MINUSMA tun t'an bɛ wele Nations-Unies na an bɛ taa mun fɔ ye an bɛ wari min don a la taa ni ka segin min kɛ a bɛ ji di mɔgɔ joli ma o bɛɛ n'a ta wulumuso denw bɛ t'u sigi yen e fa bɛ Mali kɔnɔ i ba bɛ ni mɔgɔ yɛrɛ tɛ nin fa dɔn sa ba furulen bɛ cɛ dɔ de ma
a b'o cɛ lagasa dalen to so kɔnɔ ka taa k'u di cɛ wɛrɛ ma o cɛ lagasa fana n'o ye muso kɔnɔ ne kɔnɔ don i den tɛ dɛ hali nin ye nin i b'a dɔn ko nin tɛ maliyɛn tɛ nin fa ye tubabu de walima nin fa ye suraka minnu bɛ bɔ i y'a faamuya b'a la libi ka n'u da kɔrɔnfɛla in tamasɛkilama ninnu nin fa ye olu dɔ de jadisi ninnu nin fa ye o dɔ de nin tɛ maliyɛn nin ye maliyɛn yɛrɛ bɔlen tɛ n'i ye lunɛti ye ɲa sabu n'i ye lunɛti yɛrɛ ye ɲa la i bɛ ala kali ka fɔ nin gawaden bɔra min ka taa lunɛti don lunɛti min sabu n'a ka bon ni pinɛ yɛrɛ ye o bɛ ɲɛda la gawaden sigilen bɛ ko i bɛ t'i da don maliko la i fa tɛ mali dɔn i ba tɛ mali dɔn baara min bɛ mali kɔnɔ e t'a dɔn yɛrɛ i tun bɛ ameriki de e bɛ mun kalama maliko la mɛ danga min tun b'i kɔ o de kurila nin sen a fɔ ka e sa bila hali ni ye mali tɔgɔ min yɔrɔ yɔrɔ bila i bɛ boli fo k'e sa e fa tɛ mali dɔn i ba tɛ mali dɔn e bɛ taa mun de fɔ maliko la la question la mɔgɔ kan ka ɲininka mɔgɔ min bɛ mali dɔn mɔgɔ kan ka wele mɔgɔ min ye société civile ka ɲɛmɔgɔ ye mais regarde ces salpites là regarde ces salpites là billahi bɛ nin jɔ ne kɛrɛfɛ n b'a faga ka tila k'a yɛrɛ faga parce que faso kumasuluden don i bɛ nin jɔ ne ɲɛna yan billahi n bɛ kisɛ don a nun fɛ ka tila ka don n yɛrɛ kunkolo la sarakaden wulumuso banabagatɔ handicapé ɲamaden sungurubamuso den jɛnɛkɛlamuso den muso kolon den muso miiribali den an bɛ kɔda e batari kan yan fo ka diɲɛ dugukolo minɛ k'e tɛ n'i da don an ka jamana ko la jamana jɔ tɛ molobalidenya ye an ka sɔrɔsiw de bɛ ka sa an ka sɔrɔsiw jɔlen bɛ su ni tile o tɛ da u da waati la o tɛ dumuni kɛ o dumuni kɛ waati la o tɛ sigi o sigi waati la o t'u muso sɔrɔ waati la u t'u dɔnw ye olu bɛ ka baara min kɛ nin ɲamɔgɔden bɛ t'i sigi ko non ko an k'an ka wari don dumuni de la dumuni zu bɛ yen u kana dumuni yɛrɛ kɛ n'i y'a mɛn ko dumuni jamana de bɛ yen nantankolo ala jugu banabagatɔ a wari ko nata min b'i la i ka wari tɔ i bɛ taa don lahara ye subagaden ne nin subagaden sigilen lajɛ a n'a ka vɛri barabaden e fa tɛ mali dɔ kuma ma se e ma e fa mɔgɔ min ma deli ka se hali segu ka t'i sigi ko n'aw ka kan ka kɛ tan kan ka e cɛ ko n ko bila tellement que nosazini binna quoi comment ça s'appelle Antonio Guterres ninnu tellement i ɲɛ tɛ Antonio Guterres ninnu na tellement k'u ta bɛ ka tiɲɛ quoi i ɲɛ t'u kɛ cogo la bi u malo waati de sera c'est pour ça que u bɛ panpan na komi tɛnɛni ka taa nin kafiriden ta ka bila ko ka kuma maliko la zubi an bɛ tɛmɛ e la nafa tɛ e la Amadu Koyita Keyita Mayiga aw de y'a fɔ yan ko Asimi man ka constitution falen ko parce que Asimi bɛ transition de kɔnɔ Amadu Koyita Keyita Mayiga o ye fan bɛɛ kɛ bofara la yan Asimi man ka constitution sigi sigibaga tɛ Asimi ye comme ça cɛ ninnu ye hɔrɔnkolondenw ye dɛ Mali politicien tellement que ala ban'u la kira ban'u la barika banna nafa t'u la o kɛra yogoro ye bila u bɛ sɔn ko bɛɛ ma ala yɛrɛ de ninnu halaki tellement que ninnu ye mɔgɔw tɔɲɔ ka mɔgɔw ka nafolow suɲa ka Mali ci i ma ye barika foyi t'u la hali ni fiɲɛ wulila bɛ a bɛ taa n'u ye o bɛ komi fila manani u se ko tɛ foyi de la u musow ɲɛna ko constitution ko Asimi man ka sigi ko Asimi k'a bila u welela Asisi la yan i y'a faamuya b'a la ko an ka taa sigi an ka kuma sigi ka fɔ k'olu sen t'a la ko da t'a la ko Asimi t'o dilanbaga ye bi u sigilen filɛ faden to kun na courant facture tɛ se ka sara tuguni essence tɛ se ka kɛ mobili la tuguni basanbaw tɛ se ka don ni Amadu Koyita ye bɛ ala kali ko Gawo fatɔ Asimi y'u wele u sɔnna ko bɛ na wa u bolo fara Asimi ninnu kan ko ka constitution tɔ ko k'a laban u musow ɲɛna u denw ɲɛna ne m'a fɔ ko Maliko tɛ k'i misikili yira ka dabarabadenya yira ka kule komi wulu fatɔ n'o kɛra i n'a ta ka place d'i ma kuma fa fila ba filɛ Maliko tɛ foyi tɛ hɔrɔnya tɛ danbe tɛ foyi ni ninnu tun ye hɔrɔn ye bilahi u tun tɛ don nin fanga in na ni ninnu tun ye halalaw ye bilahi hali n'u tun welela u tun b'a fɔ k'u fara u tun bɛ jɛ faden to kɔ mɔgɔ minnu y'a tiɲɛ k'olu ka n'u bolo don nin na mɔgɔ minnu y'a bɛɛ ci k'olu ka n'u cɛ mais ni ne ye n sigi ka Asimi ninnu lajɛ quoi vraiment tuma dɔ la i dusu bɛ kasi mais a bɛ kɛ cogo di Mali bɛɛ b'i fɛ Mali bɛɛ b'i kɔ
population tana de nin politicien ninnu ye an b'o kɛlɛ de la su ni tile ko an tɛ politicien fɛ o don Segu cɛkɔrɔba bɔra ko politicien bɛɛ ka bɔ ka yafa ɲini maliyɛnw fɛ u ka taa tunga la an mago t'o la tuguni an ka constitution sanu man ɲi Asimi ninnu filɛ ka ninnu de wele ko bɛɛ ka wele bɛɛ da ka don a la ala Mali bɛɛ b'i kɔ foyi t'i sɔrɔ i ye kɛlɛ kɛ ka se fɔ nin niveau la mɔgɔ minnu ta tiɲɛna yɛrɛ mun nafa bɛ ninnu na dɔw b'u kanto nɔ ko stratégie do ko ka parti politique ninnu ci ko k'u fanga dɔgɔya fanga bɛ ninnu na tuguni wa barika bɛ ninnu na tuguni wa ninnu bɛ se ka mun dilan tuguni la question est là n ye nin fɔ dɔw la nɔ ko stratégie do n'o kɛra politicien u na ban u yɛrɛ dama na bila ɲɔgɔn na ninnu bɛ se ka cɛ u bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u bɛ se ka mun de kɛ depuis buwa binna an bɛ ka taa Mali bɛ ka jɔ fɛn bɛɛ bɛ ka segin a danbe kɔnɔ ninnu sen yera a la wa ninnu bɛna don a la mun na sisan ninnu ta kun sisan mun na dɔgɔyama don ka ɲɛsin peuple ma bilahi dɔgɔyama don ka ɲɛsin peuple ma a ye anw tɔɔrɔ fo k'an tɔɔrɔ bilahi don o don maliyɛn bɛ ka wolo maliyɛn baden de bɛ yen n'o ma deli ka don jamana mara la mɛ hɔrɔnya b'u la danbe b'u la u b'u faso fɛ olu den bɛ kɛrɛfɛ i bɛ ala kali k'a fɔ Mali nana ninnu ba de ka kɔɲɛminɛn kɔnɔ depuis fɛtɛlɛba tile ninnu de bɛ yen u tɛ se k'a dilan n'a minɛn'u la fana u bɛ kule u tɛ se k'a dilan n'a minɛn'u la fana u bɛ kule mɛ fɛn tɛ ninnu na dɛ ne ye sigi ka Asimi ninnu lajɛ quoi vraiment jigilatigɛ de quoi Amadu ninnu kan ka wele surtout constitution Amadu ninnu bɛ taa mun de fɔ ye non gâteau tila don Amadu ninnu bɛ taa mun de fɔ ye voilà bon nin de ye IBK ninnu mago sa i y'a fɔ min ma ninnu de ye IBK faga n'a fɔra ko maliyɛnw banna mɔgɔ minnu na ni Mali ko don peuple b'i kɔ peuple ko k'u tɛ politicien ninnu fɛ n'u bɛ sa u bɛ sa n'u bɛ taa baara kɛ u bɛ taa baara kɛ n'u bɛ taa tunga la u bɛ taa tunga la u ta kun mun na la question est là ko non ko nin ye stratégie wɛrɛ ye mais an mago t'o stratégie la n'u bɛ se ka min kɛ u k'a kɛ n'u bɛ se ka mun yɛrɛ de kɛ mɔgɔ minnu banna déjà jama tɛ mɔgɔ minnu kɔ mɔgɔ tɛ mɔgɔ minnu fɛ u bɛ kule n'u kulela n'u sɛgɛnna u b'u makun n'a ka d'u ka kasi fo ɲakili fila ka bin duguma o tɛ se ka pan paga bɔ Maliko la foyi i bɛ taa n'i ka baara ye mais ka taa nin fɛn nɔgɔlen ninnu sen don i ka baara sanuman na ni min janto yɛrɛ la i bɛ kɛ samiyɛbɔ ye ninnu mana fara mɔgɔ fɛn fɛn kan n'i ta ma tiɲɛ i k'a fɔ mago tu ninnu sen mana don ko o ko la ala yɛrɛ t'o ko fɛ ni ninnu donna ko o ko la bila ala b'a ko dɔn ni kɔba don ala b'a kɛ kodenni ye mɔgɔ tɛra jugudenw don o ye maliyɛnw tɔɲɔ de o ye fantanw faga de waati min na anw ka wari bɛ ka suɲɛ blindé au carton ninnu tun bɛ fanga la a si ma démissionné a si ma fantanw ka kɛlɛ kɛ a si ma kɛlɛ kɛ ko jamana wari tɛ k'a kɛ k'a kɛ ko jamana wari tɛ ka u tora fanga in kɔnɔ ten parce que olu b'u k'u ta sɔrɔ ninnu ye hɔrɔndenw ye wa ninnu ye halaladenw ye wa ninnu bɛ Mali fɛ wa Mali bɛɛ cira ka Mali bɛɛ jɛni k'an ka nafolo bɛɛ suɲɛ Amadu Koyita tun bɛ a ye kɛlɛ kɛ yan o tɛ Mali fɛ o tɛ ala fɛ o tɛ kira fɛ Asimi i bɛ ka ninnu de gɛrɛ i yɛrɛ la i bɛ ka de ye ninnu gɛrɛ a yɛrɛ la i bɛ ka labana cogo di i bɛ ka ye ninnu gɛrɛ a yɛrɛ la i bɛ ka labana cogo di a ta tiɲɛna a mago sara u sen don i ka ko la bilahi aw bɛ bɛn fɛn fɛn kan i bɛ taa sabu a bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛma fɛn fɛn de ye sekere ko ye i b'a a bɛ bɔ ka taa fan bɛɛ fɛ fɛn fɛn de kan ka mara so kɔnɔ bilahi u bɛ bɔ n'a bɛɛ ninnu ɲɔgɔn kumasulu den ma wolo Mali denmisɛnninw bɛ yen dusu b'u kɔnɔ hɔrɔnw don danbe b'u la u b'u faso fɛ o bɛ ala dɔn o bɛ kira dɔn olu tɛ ka ta fo nin dati bannen ninnu poubelle mɔgɔ minnu kɛra poubelle ye ɲamasunungu Asimi bilahi Asimi ninnu tali ma bɛn anw ma ninnu tali ma diya anw ye i ye ninnu ta ka taa kun jumɛn kan ninnu wele kun ni mun wele bɛ sa ni ninnu ma wele b'i ka fanga tiɲɛ de wa ni ninnu ma wele i ka président tɛ laban de wa non ninnu tɛ se ka pan Faransi dɛsɛra i y'a faamuya ONU dɛsɛra CEDEAO dɛsɛra i y'a faamuya a bɛɛ dɛsɛra mɔgɔ minnu filɛ ka taa bi u bɛɛ dɛsɛra u ta kun bi
C'était une honte, la déception totale. Moi, ma part, Mangata, Tali Majane. Ewa ni mi chogo do nyen kali ala minka bonga kalima ni ma fara ka nunu ngere yere la ni ma ke samya boy ka foni ma ko tunya mo den ta to fleni nunu tere mani mo tu fe commande mo che nu do na ko la ko be tien ini manyana mo ka barake ala be baraka do ola ni di mo langolo njera billahi ka bara be tien bulu ya famu ini ma sebe don ka barake ini manyana ma don ka barake o kapsa ni faso kuma sulden ka uteka di nyokoma nunu manga do foi de la mali kono bi o kanga ta kaso de la corona wari a fara ko amadu to bala corona wari a fara ko amadu to bala o amadu nunu ka ta to ko constitution o tuma mali wolo dana nunu de mawa mali worete ya mali tumbu bolo kunanye musoro tonyo tachien malo lebu tunwala taga guerre civile anya sugu be soro tilela foi manyana bo olu ka tila ka ta bi hɔrɔnya kɛnɛ kan danbe kɛnɛ kan asimi e bɛ ka taa min hɔrɔnya kɛnɛ kan danbe kɛnɛ kan asimi e bɛ ka taa min mɛ an ka ɲɔgɔn bonya dɛ jamanajo sentiment tɛ tulonkɛ tɛ yen dɛ i ko tɛ se ka diya bɛɛ ye wa bɛɛ tɛ se ka k'i fɛ n'i ko bɛɛ ka k'i fɛ dɔrɔn i nafigiya ye n'i ko bɛɛ ka k'i fɛ dɔrɔn e bɛ fɛ ka kɛ fɛn wɛrɛ de mɔgɔ ko tɛ se ka diya bɛɛ ye bɛɛ tɛ se ka kɛ mɔgɔ fɛ i y'a faamu an ye kɛlɛ kɛ fɔ bi i ma sa i ma bɔ fanga la foyi hali bi mɔgɔ bɛ ka continuer ka k'i fɛ e bɛ tila ka nin jugusago den ninnu wele k'u ka n'u bolo don an ka constitution sanuman in na bilahi ni ma sabali nin constitution tɛ cɛ ka ci aw bɛ bɛn fɛn fɛn ka barika tɛ don a la parce que mɔgɔ lankolonw de bɛ ka mɔgɔw y'u nin di yan mɔgɔw sara ninnu gɛnni kama i y'a faamu bala mɔgɔw banana ninnu gɛnni kama. Hein? Mɔgɔ filɛ nin hali bi o kɛra o tɛ se ka foyi k'u yɛrɛ hali u tɛ se ka musoko kɛ o kɛra handicapé ninnu kɛlɛli kama n'a fɔra ko olu da de bɛna don anw ka fanga la bi vraiment c'est décevant c'est honteux ni cɛ ta fɔ aw ye ne b'a fɔ aw ye cɛ an tɛ tagama ka tila ka segin ka ŋunu ma dɛ amadu ninnu man ka wele ni sanpɛrɛn b'u bolo k'a jigin i bɛ ne ni amadu koyita ninnu bila bi bamako suguba la ko mɔgɔw ka vote an ye ne bɛ jama min sɔrɔ a t'a sɔrɔ parce que maliyɛnw tigɛra a la maliyɛnw ma tigɛ ne la olu ta kun kunu mali tun b'u bolo walima ni mɔgɔ min kula la fo k'o ka ta ni mɔgɔ min kasira o ka wele non mais c'est pas comme ça jigitugu masa an b'i fɛ an ka danaya b'i kan kana n'an jigi tigɛ i y'a faamuya kana n'an jigi wɔɔrɔ ah cɛ kɛlɛ tɛ dɔrɔn ko n ye minɛn san ka di sɔrɔdasiw ma non a bɛɛ kɛ kɛlɛ tɛ dɔrɔn k'a fɔ ko avion ni fɛn bɛɛ kan non maliyɛnw tɛ ninnu fɛ de ninnu sen bɔ i ka ko la ninnu ka jugu ka tɛmɛ amadu gufa kan ninnu ka jugu ka tɛmɛ yada aligali kan ninnu ka jugu ka tɛmɛ firawunɛ kan ninnu de y'a bɛɛ suɲa ninnu de ye maliyɛnw faga ninnu de y'an bila ka taa tunga la ninnu de y'an bali kɛnɛya la ninnu de y'an bali lakana la ninnu de y'an bali fɛn bɛɛ la u kan ka taa kaso de la bi olu man ka taa asimi kuma fa fila ba filɛ i y'u ta wa ma ɲa bi a ma ɲa sini wa maliyɛnw ma jɛna a ma diya mɔgɔ si ye i kanubaga tɛ yen a diyara min ye amadu koyita tali bilahi a ye tɔɔrɔ min da anw ka ala de b'a dɔn amadu man ka taa hali tun ka ne ta bilahi ne ka fisa ni amadu ye hali tun ka ne wele ne ka bɔ faransi ka taa n da don constitution yɛlɛmali la o ka fisa i ka amadu ta mɛ an bɛ taa min k'i ɲɛsin ka taa bɛɛ b'i kɔ bɛɛ b'i fɛ pour que bɛ k'i kɔfilɛ an b'i kɔ yan k'i ka taa yanni ka se e ma u bɛ tagama anw de kan i bɛ k'i kɔfilɛ mun de la on n'a pas besoin de ces gens là nafa foyi tɛ ninnu na ninnu kɛra su ye ninnu tɛ se ka ko dilan i bɛ kuma sisan dɔrɔn o b'i wele n'o stratégie don an bɛ fɛ ka politiki ninnu mɔgɔ minnu bɛ kule la k'o affaiblir ko yɛrɛ non mais ninnu tɛ se ka foyi kɛ mɔgɔ la ninnu c'est à dire que wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ mɔgɔ minnu banna déjà nafa tɛ mɔgɔ minnu na tuguni mɔgɔ minnu tɛ se ka mɔgɔ fila bɔ depuis coup d'état kɛra u ye wagasili kɛ ka bu kɛ ka sɔrɔ kɛ ka taali kɛ ka ko sugu bɛɛ kɛ o sera ka mun de bɔ i ka masaya la an sen bɛ an seyɔrɔ la sisan o bɛna fɛn haramuyalenw don an t'o la fɛn jugu ala tɛ mɔgɔ minnu fɛ ni mi jantu yɛrɛ la ninnu mun na
Nous tenons coups, Bela nous farler comme ni malo madaji tu connais qu'à faire ma couture n'a moté au lieu de beka magosaya au lieu de beka tachia. Mais si c'est pas n'est pas le conseil du même nous qu'elle fait conseil du même de John Debe. Là ça commence à m'énerver. John Debe Amadou Koita nous ou tara monde là au be kodon kate malembeka. Ibu Sibe. Il a fait même la Gandhi Malien Bay. Kate 24 Bay. Il a fait même la Atoro Amara Silla nous be. Malien dem baden de Bay. Ante bindo Draman Koulibaly nous. Il n'a pas directeur koron nous. Mouronina manyanama. Ba muntara nous be mouronina manyanama au Bay. Dambe. Chamadou nous mangou dado malikola sa asimi. Aya ke ala kamanga nyogon buya quoi. Mouron fait me boire ka fanga kono no e malichi. Aya ke ala kamanga nyogon buya. Ayo luto kerefe. On n'est pas besoin. Akana na dusu la tien ça. Akana na amboanga sira kan ça. Aya ke ala kamasanga nyogon buya ça. Franchement, il y a des taureaux quoi, wallahi. Billahi, ni maliko tunte quoi, ni rete mes vidéos qu'elle a blanc quoi, billahi. Ni maliko tunte tout menta. Parce que, j'ai la traite de quoi. Avec un mot, nous, qu'elle souni clé. Qu'on le beka tabiko, construction toko kata là-bas. Nous, n'a pas de ben nous na maliko labi. Nous n'a pas de ben nous na. N'a pas du monde de ben nous na maliko et nabi. Comment on peut baraka ala kamada magote place là magote foi là nanye minke ala ba douanier jamana kono do ba douanier am magote wala foi ka façon de me hisabilla sinon bilan tout manda boni na quoi parce que ni ça veut que on peut ka mo munu kela be ko lu gra were là on peut faire mo munu kata ka solo be ka gerebi mais on va où hein amadou koita nous te maloya o te ala don ou danyo couler de ronde ala barka fin do yo couler de wuludu wuludu nous coule la nous coule du madrobo mako nous ta ou de et puis kofle la katami wulu nous wulu mana coule kolo dama vraiment mais je souvent ces émeutes non ma bembe ma besi na ngo tiya fo nyoko Amadou Koita nous mangata maliden chamambi ou kalane do be kodon horanya bula dambe bula mais génération kurata korale nous na yo lu bla poubelle kono ay génération kurata korale na yo lu fili surtout mo munu ya sunya mo munu ya beti mo munu ya magosa na fora ko asmi rabe songa nunu wole bi ne mada kuma na harbi quoi est-ce que kuma nye tinya de wa moi c'est ne mada la harbi quoi franchement ne mada la franchement même mali mo milo mo anifla Amadou Koita sanjul ke fangala depuis atete kawati atete santan de ke ibeka nana sa segin ke santan segin ayo de ke fangala mais moralité non m'a blanc quoi franchement wallahi na ma fraka nous ta droit billahi nous wallahi nous betla ka ko parce que nous tarasa nous devena ka ko jeli bawye ka tla ka ona kere fe mo blanc na billahi nous tarasa nous bu mago no fa sunguru pa nous bou mago nofe nous kuku bodu nous kuku ka kase obe kase billahi nous mona gera awla mo fen be ka o demo ba bebla nyona comme ibeka mago sa chukumna o ibeka mago sa chukuna billahi ba mago sa te chaya kala kamanga nyoron bunya sa jamana jote tulonge sa sanjo lambe kule foka disidimi fe umbla ana ay mo nyina mauta na tunye ibusi tabe mo site kuma na tunye mo site kuma. Mais imagine quand nous mais vraiment, moi je comprends rien là. Souvent ça me fait mal. Ça me fait mal. Maintenant nous na. Pourquoi on se fait koluta? Nous de tomber, nous sur la fouille. Non mais ça fait mal. Ma blanc quoi. Billahi na ma sabalien kali ala lambe ambe senyo maya. Billahi na ma sabali ambe jigi kabo terrain kona. Parce que face au jo sentimenté. Constitution est glani sera kata dia be wole wa constitution glani sera anya fuye ko ere constitution de déjà ibe ka barami ko de constitution yi mon constitution be constitution nyamoro ka décision ta dron ne soni ke be fara jamana na fulu manga sunya ka dobo beka sera la constitution ma ba Mourabe constitution est sera ma nyamoro ka bodon ka décision ta à partir d'aujourd'hui nous mo façon na fulu suambe mine ki fara na ya so présente mbeka sera et ya famé bala million nani de abe wa keme d'État. Il y a famille voilà. Ni ministre tu mets à ni konoto de là. Anya ke mugota ani fly. Il y a famille voilà. Anga sanu avec mais constitution ma ba mourabe. C'est même pas compliqué.
mɛ mɔgɔ bɛ ka ta dɔrɔn ka taa faso nafolo fɛnkɛ ko amadu koyita cɛ hey n b'aw bila fɔlɔ n bɛ na